Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Yaga Gali n'ale ye terroriste ye ale ye communiqué kɛ ale ka o communiqué kɔnɔna na a b'a a ka waso n'a ka sebaaya ye an ka finitigiw kan ani MINUSMA maaw kan a ka o communiqué kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ni octobre kalo tile 10 ko ale ye an ka finitigiw ka mobili dɔw minɛ u la a ma dan o ma dɛ communiqué in kɔnɔna na tuguni a y'a jira k'a fɔ ko ale ye gendarmerie Kulukoro mara la yen nɔ k'a ye gendarmerie mɔgɔw ka moto ni mobili dɔw k'a ye taa minɛ olu la a tilara k'a jira communiqué in kɔnɔna na tuguni k'a fɔ ko MINUSMA maaw ka char kɔmɔ k'ale olu tiɲɛ ko Menaka ni Ansongo sira kan a ma dan o ma tuguni dɛ a y'a jira k'a fɔ tuguni ko a ye maramafɛn dɔw fɛnɛ minɛ an ka finitigiw la ayiwa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Gawo bagansugu ko ta minɛla o la ko o tasuma minɛ in yɛrɛ jubaju bɔra sudelikɛyɔrɔ dɔ de kɔnɔna na sugu kɛrɛfɛla la yen nɔ ka da o tasuma in minɛlen ko a ye cɛnniba de lase sugu kɔnɔna ma ka da kan k'a fɔ ko a ye bagan dɔw jeni ani ka cɛnni lase mobili dɔw fɛnɛ ma yen nɔ wa mɔgɔ min bilalen don sugu kɔlɔsili kunna n'o ye u ka président ye ale ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ latigɛ ko walasa ni masiba in ɲɔgɔnna fila kana Gawo sugu bagan sugu sɔrɔ ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la